aw ni ɲankuma filɛlibaga cɛna muso aw bisimila aw ka émission mandi kan n'o ye an ka ɲɛfɔ ye jani plateau sanfɛ ayiwa an bɛnale kuma mara de kan kunu mara ani bi mara différence jumɛn de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛnale walawalali kɛ aw ye ka a jateminɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ la problème bɛ ka bɔ société de la ou bien ni problème bɛ bangebagaw de la bɛɛ b'a dɔn denmisɛnnin ka mara a ka gɛlɛ an bɛɛ bolo et puis a nafa bɛ se an bɛɛ lajɛlen ma n'a mara la a nafa bɛ se an ma mais n'a ma mara fɛnɛ dekun de don donc an bɛna an da don o la k'o walawala jama ye donc an bɛ an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo an bɛ kuma di an ka invité ma Umu i Kante i bisimila c'est Fali i ni ce haba c'est kori baasi tɛ baasi foyi tɛ alhamdulillah aw ni fama sa dɔɔni fama ka fisa ni ɲɔgɔn ɲɛ baliya ye o ye tiɲɛ maninkaw ko ten c'est nka n bɛ yan kaban abana foyi ma tiɲɛ o ye tiɲɛ bisimila c'est i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an ye dɔɔni yan alhamdulillah ko n'i ye mɔgɔ min fo goyatɔ yɛrɛ de i bɛ sɔrɔ sugu de man ɲi ne de ye jelikɛ cɛɲi ye n fali kanute ka bɔ kita kuru ni budɔfɔ tanu ni kuru ɲamaga ani jinamaga sakoba simbo ani sakoba maganja fina dugu kɔma ni kanko bugari kita yɔrɔ jumɛn gadugu gadugu yɔrɔ jumɛn gadugu de galimba kamisɔgɔ o ye jelikɛ ye donc n bɛ bamakɔ yan n ye ɲamakala ye n'o ye gadugu lulu bolila de ɲamakala ye nka n bɛ baara kɛ arajo fana la n'o ye arajo jɛkafɔ ye wala nin ye jelikɛ yɛrɛ ye je suis reporter aussi d'accord i bisimila saha c'est Umu i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an ye dɔɔni ok ne tɔgɔ ye Bawomu Kante ka bɔ Fana Mamadu Kante den ni Fatumata Danbadi o de don problème t'a la faamuyali sɔrɔla o la donc Fali an bɛna don an ka bi sujet kɔnɔ ni ye e yɛrɛ ɲininka sisan nɔ est-ce que ka kɛ bangebaga ye ka kɛ denmasa ye bi an bɛ tile min na est-ce que a ka nɔgɔn susɔgɔ an bɛ folikan an b'a dɔn kuraya k'a fɔ ko den bɛɛ b'a fan dɔ la fa bɛɛ fana b'a fan dɔ la siga tɛ min na an b'an bɛnba kɔrɔlenw den dɔ la olu mun kɔ k'a fɔ ko ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to yen an bɛ kelen di san ma ka kelen di dugu ma ka kelen di an bɛnba sɔlɔmi jansale jansataw ma u k'a di dabama ma k'a don an donna kow la i n'a fɔ i bɔra ka min fɔ sisan ni o bɛ boli an ka lamara kan kunu ani bi lamara n'a fɔra ne yɛrɛ kelen k'a lajɛ k'an sigi ka ɲɛfɔ kɛ a kan n'o ye an ka sifinnakaw ka lamara cogoya ye bi tɛ kun a la dɛ min ye dilika fana n'o ye Bawomu Kante ka bɔ Fana ale yɛrɛ fana kelen pe k'a ta lamara dɔrɔn ma a tɛ kun a la nka a kun ye baara min ye aw bɛ baara min na ta baara ɲuman ba a kun ye de mɔgɔw k'a lajɛ tiɲɛni min bɛ yen bɛ an ka ɲɛɲini k'o ɲɛbɔ o la nka sɔrɔ ni ma fili ma ɲinɛ i y'o yɔrɔ de ɲininkali kɛ jubaju bɛ yɔrɔ min ye o jubaju tɛ dɔwɛrɛ ye o jubaju ye an b'a daminɛ du kɔnɔ fɔlɔ barisabula ko ni kalanbulon datuguna kalandenw bɛ kɛ cogo di yɔrɔ tɛna se ka kalan dɛ kalanbulon ye jɔn ye o de ye du kɔnɔnaw ye an ka maakɔrɔw ni olu ye kalan dabila a bɛ kɛ sababu ye denmisɛnw tɛna se ka éducation sɔrɔ o ye du kɔnɔna min ye n'an bɔra kɛnɛ ma kunun lamara tun tɛ dan du kɔnɔna dɔrɔn ma denmisɛnnin ka lamara du kɔnɔ mansaw olu b'u occupé o la k'a ta kɔrɔ ma ka taga bila ba kelen o kelen na ka taa bila fa fana kelen o kelen na fo ka taa se mamusow ma ka bɔ o la sisan ka na se kɛnɛ ma ni den bɔra kɛnɛ ma n'a ma ye ko kɛ k'a ma ɲi a ka ye ko dɔ la k'a ma ɲi a bɛ fɔ k'a fɔ nin dabila n'a kan ka gosi ko min na a bɛ gosi o la n'a kan ka kɔrɔfɔ ko min na a bɛ kɔrɔfɔ o la n'a kan ka fɔ ko min na don nin to yen dɛ nin ma ɲi nɔgɔya la o bɛ fɔ sɔn nɔgɔya la k'o latɛmɛ barisabula anw mandenkaw de ka slogan dɔ ye k'a fɔ ko i ka den na kasi yan n'a k'i la kasi fɔlɔ barisabu ko den tɛ mɔgɔ kelen ta ye o de kosɔn kɛnɛmamɔgɔw fana tun b'u ka ladamu kɛ n'a ye olu b'a kɛ n'a ye ni jumɛn ye u fana ka intérêt de bɛ a la salifu ka dɔnkili dɔ bɛ yen ko mɔgɔ b'i wolo den de dɔn nka i t'u sudɔn den dɔn o ye sudɔn den o ye jɔn ye waliden dɔ bɛ yen o bɛ da k'a fɔ ko karisa masina ye ne fa de ɲɛ bɛ an ka cɛkunba caman n'an y'an kɔrɔ yan ne b'a fɔ olu ma bi k'a fɔ n fa karisa ne ni Kasimu ka sanankunya tɛ ne bɛ se k'a fɔ a ma k'a fɔ ko n fa Kasimu et pourtant ale fana bɛ se k'a fɔ ko an denkɛ o tun bɛ n ka télévision na yan mais pourtant n ka ɲa de bɛ se k'a to
nana télévision na nina tun tiena est ce que hala le ka wele tun be tiena ma ntu te wele donc ko son itum be dena mo ka bla dondonya abse ka hal na ma ke e abse ka anyao bénéficier et so mo de wal ma teme bragansan de donc o tumba hira ka fo kuno onga lamara atun te dan na bolo kelen kono nga o lamara be do jorabe ni ya ye ka fo ko jonni jomme nyona hali du tron kono folo bange baga fla jonni jo che kelen muso fla de jolen be nyona asta serandema ade serandema ol ma yendembugo ayake kadamunga oh de pas o be ke ka bandron c'est fini mo tun te den don folo du kono wa de tun ta wolo bayre don folo du kono o nga kuma mandi dakrena ambe ala teme ka fengena te ambe tlaka ko to wala wa me continue à faire pour l'entala donc bon son anga c'est o mai mais ni ere ni nga sisa est-ce que kake bangi baray kake dima say bibina est-ce que hanu ok bashi am ga domina o kuma de ama fa auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim kuma kala amba bela jelen do kiramanto yana am fa nambaw kage to ni bela jelen fe ni dem sen fitini ni min bora kuma na filika kuma do dem sen ya dorone do kanto dem sen yayi quoi même fa yere fo fali kanute parce que alere de sababu ya to ne sira anabi sababu ko ikana to dama ikana ji dama me kana nyine sababu ko de mba fo kosebe mfa nyumane do bon ye kuma min di sisa aka gelen kosebe ina fo aka nogo parce que na famille chugo nyumana absega nogo ya mais ona nyogono do ka ke demasa yere folo anyuma bitain amna fa gela lolu don kadaka ne bi den soro bi demene bulu ne yere bawo mo bulu oh bona fara ko demene bulu so mara fe e kan ka den bla ci mununa e yere be wuli e bolu bela jelenke e kan ka fo den ga minun dabla e yere bi sranga fo ko den adabla oh bon den mi se ka koro ya ni hakili nyuma en chugodi fika donko ni dugu jera den kan ka nin de ke dugu yere mana je folo ni den wula na ya nyeko afo karsa fu ni ma fo den yana abada ta don na tara fafo aboro la mogo were be atara ofu abe damne kabino don folo iba ni dugu jera ale ba don ne baba fo ko ne ka kasoro kana ula o kuma na sa o to bi ke karsa ninke karsa kana ninke karsa keta karsa abotanto donc demi korano don e may folo alni bamso ku ya nyamunu tike iba amisira ama fo ambab ka nyeke tanto de o koro de ko ebi mina ki ka dabla donc minyekundo voilà mebi ni nyamunu tike idena jama chela absa mama o kuma mune bi nyena e bi saka maluyate bi yere nyamunu tike demsen na tuguni yere nyamunu tike demsen na tuguni donc pour que ere ka ke massa nyuma yere adamne ka bi sokono na ina tan folo bay iden la kuruka nya ka bi sokono bamano ba fo ko denye boko kenedi ni ya la mo amota ka da chugo mina ni fiya ya jadoro abi jano chugo ya indi donc sana ka jani jugu ya ni fen donc amara ka nya sokono na ka nya folo hakili na nyuma ndama folo an yere baw yere kuma lasiki karsa kana sonima karsa ni fendo eta kana songa keta ni fa karsa bena ni doni babulo aka doni mine ka tabla al na ga soro ka jaga dama yoro jimenka ibi tabla mais bibinal ni demsani wele kana maka cha baba ka tita e karsa ga dia e kanu chi de he ala ni yo chi mimi bola ibi bo kalama wati kule ka bo were o korobo e muna bi kala ro la école so ni madrasa so la abi fogo demsani kana bugo muna fola la ni masega mara sogono ni tara kala ro la ibi mara doke no ni bora école so la ibi kana mara flana ta sogono ona nyoko no do problème kala voilà famille soro laula mais ere bulo sisanno est-ce que tangene wabe parents bulo ere ka consacrer au dingna wa mais wakati ne na fobi ni tamaki bolo ki de na mara tamike kana mamogo bolo ka afarapi kosebe ok ali ni bita barade la kanada baramade ni jigina iden a wele kana ikerefe jogo nyuma min bilake dodo iden na sa e be se ga den wolo ka bla chogodi te ke bita barala e be se tandene bolo ko wale ne re manana 20h ne be ndaga sino ko basro ne senga na den do re tu masa yere u nyekse flala e be se ka mara sugu jimene di dema e be se ka fo den adabla wa kana ninketa abe fon ma ko tanti iba fon ma de ko papa ou be ba fon ma ko tonto den do to don are
saka tu jɔ fa kɔrɔ ko dama e fa karisa donc masaw ka vraiment u ka sabali u ka denw lakuru i mana ta i ka baara la cogo cogo baara mana caya i bolo cogo cogo i den wele ka gɛrɛ i la kuma dɔ i ka se ka baro dɔɔni k'a fɛ kana sɔni ma nin kɛ e marala ka ɲɛ o n'i y'a ye e bɛ hɛrɛw fɛn fɛn la bi bonya fɛn bɛɛ bɛ ka sigida kɔnɔ mara dɔ de dara e kan ni e fa ni ba wele do k'e to ye ten ko parce que k'olu bɛ sereya ɲɛ ou bien ko tan tɔ a bɛ kɔnɔ ko tan kun b'olu yɛrɛ bolo de hali a da olu ka furulataw n'u ka kiritikarataw ma o bɛɛ ye baara dɔ de o bɛn bi e bɛ baara dɔ la e ko k'e segi o k'i den na ko tan t'i bolo ni tan t'i bolo ni den fana kɛra min ye bamananw ko ni bolo fununa bolotigi t'a dɔn dɛ a bɛ da i kuncɛ camancɛ la san'a ka s'o ma donc fɛɛrɛ dɔ tigɛ pour que bolo in kana funu o kɔni o ye ne ka kuma ye problème t'a la alhamdulillah Fally mais est-ce que o problème tɛ faw de fan fɛ kosɛbɛ parce que au moins baw bɛ kɛ yen nɔ u denw kama mais faw tɛ ye so yɛrɛ ni min ma taga baarakɛ ka kuma a fɛ Laliya Sisɔkɔ i b'a ye k'a fɔ ko l'Afrique sanfɛfɛn o de ye a lajɛ fɛn cɛjugu ye nka o de ka di ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan l'Afrique yɔrɔ min cɛ ka jugu ka tɛmɛ a yɔrɔ bɛɛ kan dɛ o de y'a sanfɛfɛn n'o ye garniture ye o de y'a dumamayɔrɔ yɛrɛ fana ye den fana ka lamɔ dumamayɔrɔ ye mansaw de ye Bahumu Kante bɔra ka yɔrɔ dɔ fɔ sisan hali kanko den ka lamara belebele dɔ bɛ kanko kɔnɔ den bɛ kan fɔlɔfɔlɔ min mɛn fɔlɔ n'a bangera o ye ba ka kan de fa ka kan tɛ kabila ka kan tɛ nka ba bɛ min fɔ i kinibolo o bila i nin bolo in bɔ dumuni na n'o ye numan bolo ye i ka kinibolo don a la taga nin fɔ i n'a fɔ Bahumu y'a fɔ cogo ye nin y'i fa de i tɛnɛmuso de ye nin ye mɔgɔ ba de fɔlɔ bɛ se k'o kɛ wa lamɔ yɛrɛ belebele tun bɛ sɔrɔ baw de bolo fɔlɔ basabula n'a sera fa ka yɔrɔ ma ka ban dɔrɔn o bɛ na ni violence de tun ye o bɛɛ la violence ba tɛ mais o bɛ na ni a violence lema de mais ba de bɛ se k'a ma nɛgɛ ni jogo ɲuman don den na e ma mɛn ko mɔgɔ se bɛ den fan bɛɛ la f'a tulo denkɛ fila ba de bɛ se ka sira dɔ don a kɔrɔ min n'a bɛ se k'o lako dɛ nka an bɛ don min na komi bi e Laliya n'i ka denmisɛnninya e yɛrɛ i ka wagati ni sisan cɛ e delila ka mɛn ko dɔ delila ka a wolowolo cɛ a furu cɛ a worotan cɛ k'o convoquer a den nɔfɛ o bɛɛ kɛra an bolo yan bi k'a fɔ ko karisa den fɛ a bɛ komi n'a y'a sɔrɔ a b'a kunna de k'a fɔ ko ne ma den t'a ta ye walima ne den de ka gon a ye nka n sinamuso denw de ka d'a ye walima n kan sinamuso denw de ka d'a ye a tɛ sɔnna ka fɛn ka don ne denw na i mako don ne denw na hali ni denw y'u gɛrɛ a la a b'u kɔrɔfɔ walima hali ni denw n'a a kan ka kuma duman min fɔ a ye bɛ sira nka fɔlɔ dun n'i y'a ye k'a fɔ den tun ka lamara mana gɛlɛya dɔrɔn a bɛ di fa ma dɔrɔn n'a fɔra ko i fa bɛ nalen dɔrɔn den b'a ma mais bi bi in na denw yɛrɛ b'u boli ni ba bɛ k'a gosi a b'i boli ka t'i nɔrɔ fa de la lawo nɛ a kɛra contraire de o parce que an ka lamara bilama a kɛra tɔnkɔnɔ ka lamara de sinon kunun lamara tun ye sɛba n'a den ta de sɛba de b'a den bila kɔ ni u bɔra sulu kɔnɔ hali ni den tan de b'a nɔfɛ den kelen si tɛ bila sɛba ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ na ka fɛn dɔ ta hali ni ye kɛnɛmala bɛɛ ye ɲɔkisɛ fo ba de kana don ɲɔkisɛ la fɔlɔ k'a jɛgɛjɛgɛ n'a ye min ta k'o bila min kɔrɔ o b'o kɔnɔ n'a ye min ta a dabolo la k'o bila min kɔrɔ o b'o kɔnɔ a b'a den bɛɛ la dumuni ten nka bi ta o tun ye kunun lamara ye bi ta kɛra tɔnkɔnɔ ka lamara ye o ye jumɛn ye n'i ye tɔnkɔnɔ in ye n'a bɔra n'a denw ye ni den 20 don walima den 30 i b'a ye ale denw de b'a a ɲɛ ale b'a denw kɔ denw de fɔlɔ bɛna don bɔtoli la ka u ka dumuni ta k'o ɲɛɲini ale yɛrɛ fana bɛ kɛ olu kɔ o la sa ka a t'a ɲɛɲini i n'a fɔ anw ka bi lamara o fana b'o cogoya la de barisabula bi ko ni maakɔrɔ sigilen bɛ min ye ko denmisɛn hali n'i yɛrɛla étage 100 kan i t'a ye nka bi maakɔrɔw de kɛlen bɛ ka denw ta k'u sigi u kan na ne ne ma bɛ n bolo jama ka ca de dun anw nana retard la ne n yɛrɛ ɲɛ t'a la yɛrɛ mais a curiosité bɛ ne la ka n den de k'a ye ne mana n den sigi kan ne den bɛ min ɲɛ est ce que ne b'o ɲɔgɔn ye donc an kɛlen don ka bi denw kɛ o de hali ni den min den fitinin
imana ye dron ka fo ni den vraiment farikolo ni na jeyalen do bedum ba do ka fo ko den makadi ka teme fembele jelenka den kam mandia ni ko muso kam mandia be de kelenya ayre kam makoro ka ladala kodo be bo oma den kam mandia ni ko muso kam mandia no ecclesie o mandia o ecclesie do be bo oluma oh mais ni ta o mandia o fedron avec sababu ye avec fentiene ibulu no den ratele ibulu bar sabla o be o tableau mino wakati o ka to ka bonya be jele ke yega be ni mun ke be content way be fenno che e ko karsa be mfato ma be fenno che ko amana do fenno da bu bero chende bon kunu on kam makro tumbe o lubo dembolo de pas fitininde depuis dembe abago shi damle de pas be shimena abe foka foko ni dia bola mamso ba fa a fruche baba foka foko kana dia do dinade wal ma ki toy ba ko la ki kunge ki ibago sa itenge ki ibago sa tembena o ba foka foko tege bobarala pourquoi parce que na torata avec den ya dalende avec den kafalende nga o ba ke ni bagabaga de ko ni mani fenga avec sobe ki la mo la yorodo et ça c'est vrai oui jamal den chamon be ni so chamon be no den go si jamal de ba den fana ba tasara mais c'est pas là-bas ka nga dam ne yo mais on ka bi la mrawlu akra anyanga culture de blanc wala mana kilida na lati ataka kamiyede oui ni saka jigina den te ka baede fali fanati se ka sosro tugosi donc faut on de ka un retour en culture kono nga bibina avec l'arrivée de comment dirais-je anga occidentaux kan nalu ni arabu kan nali o kraso anyanga culture bo un la ka wolitaw ka amma ko do ulla or que lu re nyabulembe anga culture fait misalla anga tubani soya oka nyama ba kalama no anga chefu ba no kashime watu do temanate kelela ta américains ne occidentaux de tumbu dum blakana anga tubani soya kanu dum namo de ratelu ko kanu lamo barsabla nyaba nga culture ke tugola tugome on manga culture ke ni sociale ka sur violence te amanga culture ke ni sociale violence ni mbeye akonna o violence o beka sababu ke hali ladam wore de didema nga o violence barga mambo ka den gosi foka a jugu sago gosi o de violence o tunte on fait on ga bibina on nyanta o bela jelende bla a ko école ko nana moko ka ina fo ba mu kante afo tugumi ko dente gosi école la o degré re boraka be tali on ga makoro fana o signé tali o ma anyanyine ka don est ce que abena nya anko mawa nga bibina a tieni be anga hali recrutement grâce à fora ka foko wa ko anga nyama yere ko ka foko drogu yere demsene me jolla kacha mais pourtant hali demsene tunga je kala ta folo ka tasma kala ka mais c'est un problème bo o be sur hali mansa yere kala damuna donc voilà un peu mansa yo ka côté min fo no ye che amfanye on ta ala o te dore on ye den na dia en re de kojugo parce que la den ka di che bi de ko saobe ke jume che fona be den sande bi ka sobe ke depuis den ka imuso a denama akala mo kera tugamina ko ite we jumenye o de ye ni muso la jora sisan ibaye ka fo misege ne fona ba ke comme den yere ni kurande a tiabulu donc obligatoire be den sande bi amana foka kungulo ba dimi feme do bedi amana foka semba dimi feme be hal na ko ka foka daji be ka tiada bi fem misen do be tanyine kanu di ama o yo kele de depuis yen chenia nana bo hadama denya dunye nyana mun do de ni ye fin de l'ifan fena depuis den konoma o de chenia de dena finalement be fengana ta amba utun olutum buka amba ka hagato olutumbuka konoma ya bela jelenke kungo kono ubeta kongo kata seneke unna to be nyugu kari no zobambulu ni kerabulu ni yiribulu werawye kana kay logo ine ko da segika katla kana susulike ko ke sorofana tuguni kono ma falemba hali do be jigin sini suina ube sorofana to bibi nga bibi na depuis be se 7 mois mais watu tekele weti bon on n'a te kelenye o te kelenye o de nana ke sababu yambe domine comme bi kana yelma chaman do hali la marala basabla hali bibi ne bay muso bo bembi ado ire to so hali fo iko ka foka ka taka fo chedo ire be dimu muso ko vraiment mba fa ka foka ka taka ndu nyaba la fare fakale ndo obligatoire fare fa lu benni law non no wakati woldo mais anye culture monta France occidentaux ta o culture lu
ko den à partir ko ka taa a denmisɛnninma fo ka taa se a 18 ans ma n'a sera ma kaban dɔrɔn ka lamara bɔra kan o t'anw fɛ yen depuis den kɔni n'a sera san 7 dɔn mansa cɛman de b'i mako don den na o den cɛman ye nka den musoman i b'a ye k'a fɔ hali ni o tiɲɛna a bɛ fɔ k'a fɔ ko a y'a ba ma filɛ dɛ wa hali a tun bɛ kɛ sababu ye a ka furu tun bɛ banba o kama wa tun bɛ jouer a ka furu fana kan ka jouer ba fana ka furu kan n'a ma furu so sigi n'a ma ba ma lamɔ ka ɲa ba tagatɔ a b'a fɔ aw fɛ k'a fɔ n den n'i tagara ko bɛ ko la n'i tora ka kɛ bɛna ne malo dɛ n ye muɲu ni sabali min kɛ a laban n k'o bɛɛ bɛ kɛ fu ye donc i b'a ye bi bi in na kunu o wagati olu la hali so dɔ tun bɛ anw bolo n'o ye mamuso ka so ye cɛ ba o ka so ni denmuso dɔ tun bɛ si nka musomanin so bɛ jɔlen b'anw bolo bi ko musomaninw ka so olu musomaninw olu de bɛ anw faw la sinɔgɔ la sisan ka bɔ denya ma ban fɔlɔ parce que n'i y'a mɛn ko den dɔrɔn o ma kɛ mɔgɔ ye fɔlɔ n'i y'a mɛn ko mɔgɔ dɔrɔn mɔgɔ min na mɔna ka ban o kɔ den min na mɔna ka ban o lamɔ kɔrɔ o de ye mɔgɔ ye n'o tɛ à partir de 0 ans fo ka taa se 18 ans ma 18 ans ma a bɛ fɔ i ma de ko den karisa ye den de fo ka taa se i ka nɛgɛkɔrɔsigi ma ni sigira nɛgɛkɔrɔ a bɛ fɔ ko lamɔ kɔ bari sabula lamɔ dɔ dir'i ma du kɔnɔ fo ka taga se an ka bolokoli kɛnɛ lamɔ min fana bɛ yen n'o kɛra ka ban dɔrɔn e bɛ se ka bila hali kɛlɛkɛdenw na i n'a fɔ i bɛ se ka bila muso furutaw fana la cogo min e ma ye sa bisimila. ok bayan ban sisan e yɛrɛ bolo est ce que faw bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la wa parce que n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ u bɛ taga baarakɛyɔrɔ la bon dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ olu ni u musow olu tɛ se ka mɛn so kɔnɔ yɛrɛ de u tɛ se ka mɛn u musow kɛrɛfɛ bon dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ olu ma u fa ka lamɔ sɔrɔ parce que u ni fa tun tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na ni rien donc u tɛ se k'a fɔ k'u b'o image kɛ u denw fɛnɛ kan donc e hakilina ye jumɛn ye o la i n'a fɔ cɛ minnu ma u fa ka lamɔ sɔrɔ wa awɔ minnu m'u fa ka lamɔ sɔrɔ ou bien même u y'u fa ka lamɔ sɔrɔ mais k'a fɔ u n'u fa kun gɛrɛlen don ɲɔgɔn na o fɛnɛ tɛ i fa ka lamɔ sɔrɔ i m'i fa ka lamɔ sɔrɔ den maralen yɛrɛ de bɛ diɲɛ sosigi kɔnɔ cɛ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ na diɲɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ u fa tɛ yen kɔfɛ u bɛ kɔrɔbaya u ba tɛ yen mais diɲɛ mɔgɔ ɲumanw b'u lakuru ka ɲa k'u lamɔ ka ɲa très bien donc bi bi n'a yɛrɛ de dɛ anw denmisɛnninw yɛrɛ de bannen don an denw marali yɛrɛ de la sisan n tɛ ma mɔgɔkɔrɔbaw fɔ dɛ n ka to olu ma olu ka hakɛ to kuma kɔnɔ ko anw denmisɛnninw de ko don ne yɛrɛ ni ɲɔgɔnnaw de ko don n'a fɔra sisan ne fa bɔra ka kuma dɔ fɔ ni den ye kojugu kɛ tilegan fɛ parce que o b'a sɔrɔ fa bɛ baarayɔrɔ la ba b'a fɔ e bɛ ka nin de kɛ yan ok ni ba nana n b'a fɔ a ɲɛna den bɛ jɔrɔ daminɛ kabini o waati fo ba ka don o waati yɛrɛ b'a sɔrɔ yɛrɛ bamuso yɛrɛ ɲinɛna ci yɛrɛ kɔ ko ye mais den in hakili b'a la parce que ale b'a dɔn ni ba nana ba bɛ min da ale kan ale b'o dɔn maa kelen don k'a ta ba ka dabada ma fɔlɔ parce que maa bɛ siran ba ɲɛ maa bɛ ba bonya ba yɛrɛ bɛ maa bonya olu kelen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma olu bɛnnen don sigi kɔnɔ u tɛ ɲɔgɔn fa nɛni olu tɛ ɲɔgɔn ba nɛni u tɛ ɲɔgɔn buruja denmisɛnninw ɲɛ bɔ o la n'i ko ko ni ba nana ko n b'a fɔ a ɲɛna dɔrɔn a bɛ kɛ i n'a fɔ k'a ka o ko in segin kɛbaliya ye quoi mais ale tɛ se tuguni i bɛ den bɛ jɔrɔ daminɛ a bɛ yɔliyɔli ni fɛn daminɛ fo den yɛrɛ hinɛ bɛ a masa in yɛrɛ minɛ donc mais masa in tɛ hinɛ in jate minɛ dɛ a b'a bagabali kɛ pour que a ka se ka siran mais bi i bɛ taa sɔrɔ ne ni n cɛ non bɛnbaliya dan an tɛ bɛn n'a ye n fa nɛni n b'a fa nɛni n'a ye n ba nɛni n b'a ba nɛni bon e ko den ka mara a bɛ mara sɔrɔ cogo di dɛ den e bɛ ka fɔ ko min ye den ye dɛ ne fa bɔra ka min fɔ den bɛna fitinin a bɛ kɔrɔya ni fɛn dɔ de a bɛ kɔrɔya ni hakilini dɔ de ye bon ale ɲɛ b'a la ba yɛrɛ ni fa yɛrɛ bɛ min na fɔlɔ olu bi kɛrɛfɛ kuma ni pɛrɛn-pɛrɛn min na min nɔfɛ donc hali n'i ko ni ba nana k'i b'a fɔ a ye den yɛrɛ tɛ siran tuguni parce que ale yɛrɛ b'a dɔn ni ba bɛ yen e ni ba yɛrɛ bɛ min da ɲɔgɔn kan kɛ ni ba nana ba tɛ se ka fosi bɔ ale ta la tugun bon depuis ne nin yɔrɔ in na den ka mara bɛ daminɛ nin yɔrɔnin na a bɛ wuli ni hakili fitinin min ye dɛ e min ye ba ye dɛ i jija cogo bɛɛ lajɛlen na jogo bi jogo la ko bi ko la kana kɛ den ɲɛna kana filɛ ko den don dɛ fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw ka hakɛ to olu tun bɛ don ni denmisɛnnin fitinin ye ɲɛgɛn kɔnɔ u b'u ko a ɲɛna u bɛ den ko mais bi hali n'i bɔra koliji la ka na anw ka denmisɛnninw sɔrɔ so kɔnɔ a gɛn dɛ n'i m'a gɛn n'a bɔra
a bɛ taa kuma fɔ kɛnɛ ma fo k'i sa mɔlɛ bɛ kɛ komi a k'i faga bon olu ye maraw dɔ ye bon anw ta ninnu mun de bɛ k'o kɛ an yɛrɛ t'a dɔn fɛn o fɛn bɛ k'a kɛ bɔgɔ minnu dilanna fɔlɔ olu bɔgɔ de don wa ou bien bɔgɔ kuraw de bɛ ka ɲagami sisan ka na di anw ma wa anw yɛrɛ tɛ ka se ka foyi faamuya nin na bon anw marala bon anw ko anw dun papu wa ni papu ye min kɛ o de ka ɲi koyi walayi mɔgɔ kana papu bugɔ dɛ ala ni walayi nin taara ne nin de la a taara e nin na o tuma na min bɛ yen fɛ n'o bɛ k'a bugɔ o ta taara o kuncɛ de la wa o fana ta taara o nin de la mais n'i y'a yira den na kabini kelen k'a taara e nin na den b'i kɔrɔ i b'a ye den dɔw bɛ yen n'u bɛ ka ko dɔ kɛ k'u bɛ ba ɲɛda de lajɛ ka sɔrɔ k'a kɛ n'a ka di ba ye ou bien n'a man di ba ye dɔw i b'a ye ba bɛ yɛlɛ ni ba yɛlɛla dɔrɔn o kɔrɔ k'ale k'a kɛ ni ba y'a ɲɛ kumusa o kɔrɔ k'ale kan'a kɛ mais o tɛ sisan denmisɛnninw ye ne fa bɔra ka kuma dɔ fɔ a bɛ kɛ kungokɛyɔrɔ la ka caya i bɛ taa sɔrɔ muso sigilen dumuni bɛ na dɔrɔn den min b'a sen kan dɛ den bɛ jɛ ka bɔ dumuni sen kan ka dumuni sanfɛ fɛn ta k'a dun a bɛ sanfɛ fɛn ta k'a dun a tɛ foyi kɛ ni te nana a bɛ te dɔ min a bɛ vɛri sigi den da la e bɛ k'o filɛ ko den wala a bɛ te min koyi marabaliya 100% de don mɔgɔkɔrɔbaw da bɛ ka don fɛn min na mun na e bɛ o to mɔgɔkɔrɔbaw bɛɛ ma tila fɛn na fɔlɔ e b'o don den da la i b'a ye mɔgɔkɔrɔba dɔ bɛ kɛ ayi ne ka ɲi te la a ma ɲi te la dɛ i ye min kɛ o de ma bɛn a ma mais komi jama don ale tɛ se ka fosi fɔ mais e b'i den tigɛ a bɛ na dɔrɔn a bɛ sanfɛ fɛn ta wala nin tɛ kini fɛ papu a dabila sa a tɛ foyi fɔ dɛ a dabila a t'a dabila ale tɛna minɛ a la a filɛ nin ni kojugu y'i den sɔrɔ o la sa e bɛna mun de fɔ walayi an kun taara ni kungokɛyɔrɔ in na dɛ walayi a kɛra tan a ma kɛ tan dɛ i yɛrɛ de y'a kɛ parce que depuis so ni n'a kɛra kini kan dɔrɔn fɛn minnu bɛ tonton n'a sanfɛ an ka duw kɔnɔ i b'a ye denw bɛ o de tɔmɔ fɔlɔ k'a dun a tɛ kini dun a tɛ fɔ k'a kana kɛ tan a bɛ to yen a b'a dun n'a tora yen n'a y'a dun n'a taara mɔgɔ ka du kɔnɔ sa fɛn o fɛn mana kɛ kini sanfɛ sa o bɛɛ ye kɛ fɛn de ye sa ale t'a dɔn k'o man ka kɛ o ale degelen don o de la donc voilà ale t'o dɔn kojugu fosi ye diɲɛ sosigi kɔnɔ bon depuis ni so n'i ye sogo kɛ kini sanfɛ anw yɛrɛ fɛ yen nɔ kini bɛ dun fɔlɔ n'a banna sogo bɛ sarada de bɛɛ de bɛ n'i ta a tɛ kɛ kini sanfɛ dɛ hali ni kilo 100 de kɛra nan na a bɛ sarada de bamakɔkaw b'a kɛ u bɛ sogo to nan sanfɛ n'i bɛ kini ta i bɛ sogo ta n'i bɛ kini ta i bɛ sogo ta bon n'e taara anw ka dugu la n'i ye sogo ni kini ta e y'a kɛ baara ye dɛ donc depuis n'o yɔrɔ in na denmisɛnninw ka dege nin yɔrɔ ninnu na fɔlɔ nin yɔrɔ in ye marabaliya dan dɔrɔn de kini dun k'i fa i k'i tɛgɛ ko i ka wuli ka barika da karisa t'a fɔ papa ma ko a barika nin ye fa dɔgɔmuso de a fɔ a ye k'a barika nin y'i fa kɔrɔmuso de ye ko ne terimuso ye nin ye donc nin y'i tanti de a fɔ k'a barika nin y'i kɔrɔmuso de nin y'i dɔgɔnin de o si tɛ yira sisan yɛrɛ dɔgɔninw bɛ kɔrɔw buruja n'i taara kanga da a to yen sa e dɔgɔnin don sa e dɔgɔnin don n ko dɔgɔ tun bɛ siri fɔlɔ k'a da kɔrɔ b'a ti fo k'a nimisi wasa bi n'i ye den y'a kɛ ban ye minnu yɛrɛ bɔra kɔnɔwolo kelen na olu yɛrɛ tɛ ka ɲɔgɔn bonya kuma tɛ mɔgɔ gansanw ma ayi kuma tɛ n'anw musow kɔni dama farala ɲɔgɔn kan den b'e bolo a bɛ nin bolo a bɛ nin bolo ne fa ɲuman na diɲɛ don o don balawu dɔrɔn de bɛ kɛ denmisɛnninw nɔfɛ kɛlɛ yɛrɛ fosi t'an ka kow la tugun k'a fɔ ko an sera ɲɔgɔn ma minɛn nɔfɛ ou bien an sera ɲɔgɔn ma ko nin yan hɛrɛ t'an an bolo dɛ denmisɛnnin nɔfɛ kɛlɛ ne ka den ye nin bugɔ mun na a b'a bugɔ o tuma e ta wolola nin ta bɔra sanfɛ ka cun an lamɛnbagaw ka hakɛ to donc depuis n'o yɔrɔ la kɛlɛ bɛ na wa ni kɛlɛ nana sisan ni ne cɛ nana n b'a fɔ k'a juguya de ni nin fana cɛ nana o b'a fɔ k'a juguya cɛw ka kɛlɛ nana faw t'u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la yɔrɔ min na a bɛ fɔ de ko faw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sa dɛ e min ye fa ye i jɔ i jɔyɔrɔ la parce que den o a ba o a bɛ e ka mara kɔnɔ ni e nana k'i yɛrɛ kɛ i n'a fɔ muso 2 faralen ɲɔgɔn ka du kelen kɔnɔ den bɛ sira jɔn ɲɛ tugun a tɛ sira ba ɲɛ a tɛ sira fa ɲɛ parce que ba tɛ se k'a bugɔ ni fa fana nana n ko fa b'a fɔ sisan wala e yɛrɛ de ka farin den ma kojugu i bɛ den bugɔ kojugu mun na i bɛ den kɛ tan mun na i bɛ den o mana a bɛ fɔ ko ni fa min nana o k'a bɛ fɔ o ɲɛna o de tilala ka na tuguni ka den ta k'a nɛgɛ ko ba ka jugu den ma ni ba ka jugu den ma mun na a t'a fɛn den bɛ ni kuma jan a b'a ko ba yanni den bɛ de kuma jan mais n'i y'a sɔnna k'a bange ka na n'a ye jɛnsosi kɔnɔ a ka d'a ye de mais n'i y'a ye kojugu dɔw kala k'a minɛ k'a bugɔ e min ye cɛ e nana e ko ba ka jugu den ma o ma jɔnni bɛna ɲɛ den ma sisan o fana ye kuma o yɔrɔnin na
i yɛrɛ min mana i tɛmɛna kuma kan i ko ko fɔlɔ ni an bangebagaw n'an baw kun ye hali ɲɛmuru bɔ an na an kun b'a dɔn an bɛ ɲɛkun dɔn quoi mais bi bi na denw tɛ ɲɛkun dɔn tuguni e yɛrɛ hakili la mun de la sisan nɔ an tɛ siran an bangebaga musomanw ɲɛ tuguni ou bien c'est parce que tin de ka bon an n'u ɲɔgɔn cɛ wa ou bien mun de don parce que bi bi na fɔlɔ mɔgɔ yɛrɛ tun b'a fɔ ko i tɛ sugunɛ kɛ abada bama ka bɔ o la ka tila k'i kin an b'o mɛn mais sisan kɔni denw de bɛ ka bangebagaw lakasi et puis u tɛ siran u bangebaga musomanw yɛrɛ de ɲɛ tuguni fiyewu e yɛrɛ hakili la mun de bɛ k'o kɛ tin min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ ka kɛ wa ou bien mun de don ni den y'i lakasi mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ ne fa yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan i ka den lakasi sani den k'i lakasi den tɛ lakasi dɛ a b'i lakule de i b'i bolo fila da k'u ka kule diɲɛ n'a fɔ lahara nimisa tɛ bɔ i fɛ o ye mun ye ni den bɛna kojugu kɛ k'a minɛ k'a dasi pour que a kana segin kojugu in kan tuguni parce que a b'a dɔn a ye kojugu dɔ de kɛ bon ne ye den to yen a y'o kojugu in kɛ sini tuguni a seginna ka k'a kɛ o kɔta a seginna ka k'a kɛ o tuma na sa a bɛ bɔ o ye ka so sisan a bɛ taa kɛ kɛnɛma bon n'a y'a kɛ kɛnɛma sisan i maloma ɲɔgɔn dɔ ɲɛna ou bien i tɛ fɛ mɔgɔ min yɛrɛ da ka don i ka kuma na a y'a kɛ o ɲɛna u bɛ mun de fɔ karisa ka den de tɛ yan wa o ma mara ko o ba yɛrɛ ma mara kuma tɛ o yɛrɛ ma mara tɛ ninnu yɛrɛ ka so o ye den de kelen k'i e yɛrɛ lakule sisan parce que e yɛrɛ hakili la mɔgɔ min ka sira t'i ka ko la mɔgɔ min da man ka don e ka ko la e ka den taara marabaliya kɛ o ka so sigida la i bɛ taa sɔrɔ e yɛrɛ tɛ fɛ i ka gasilima ko ka se mɔgɔ o mɔgɔ ma ne fa filɛ n tɛ fɛ n ka fosi ka s'a ma diɲɛso sigi kɔnɔ mais ne den ka bɔ sisan ka to ka so ka taa ka fɛn min bɛ yen n'a nafa b'a kan ka taa ta ou bien k'a tiɲɛ ou bien ka don a gasima ko dɔ la ne bɛ se ka mun de lakalo la sisan ne den de y'a kɛ o n bɛ mun kɛ n bɛ to miiri ni yɔliyɔli de la karisa ye ne malo koyi karisa y'a kɛ tan mais san'a k'i malo depuis n'a fitinin a lakuru ka ɲɛ sa i b'a lakuru ka ɲɛ ni den ye lakule sisan e ma se ka den lakasi fo den k'e lakule n'i y'i bolo fila da i kun ka kule o la fo jɔ don e bolo tɛ jigin ka bɔ i kunna tuguni donc ka denmisɛnninw lakuru ka ɲɛ k'u lamara ka ɲɛ depuis fitinini k'a dɔn ko nin ye nin ye nin dabila nin ma ɲi koyi taa nin sira in fɛ nin de ka ɲi n'i ɲɛ jugu bɔ a la a b'a dɔn k'a fɔ ko tigitigi ne man ka nin kɛ i b'a bɛ to meru ni fɛn na dɔɔnin quoi a bɛ siran a ba ɲɛ mais n'i ye yɛlɛla fɛ min na k'i ɲɛ kɛ tan a b'a dɔn nin ka di ne ba ye mais sisan n'i ye den ɲɛmunu tigɛ i den na a b'a fɔ ma e bɛ k'i ɲɛmunu tigɛ mun de la mun bɛ e ɲɛ na ala wala foyi tɛ n'a ta wala la nin dabila sa o y'a bannen de ye dɛ n'a ko nin dabila sa kɛnɛma hali n'aw taara so kɔnɔ foyi tɛ kɛ den na tuguni wa ni ne ye den dɔgɔden ye kojugu la kɛnɛma sisan a bɛ ka kojugu dɔ kɛ min yɛrɛ bɛ masa bɛ kuma suli n'i ye den yala n'i y'a kɔrɔfɔ da o ma dɛ n'i y'a kɔli minɛ ka tigɛɲa kelen k'a la o tigɛɲa kelen ni ala ma fari kan est-ce que a tɛ taa tɔ laban yen fila in fɛ yan a bɛ taa tɔ laban yɔrɔ na a ye n den bugɔ ka da kun jumɛn de ka mun na a y'a bugɔ dɛ bon fɔlɔ i bɛ kojugu dɔ kɛ ala mɔgɔkɔrɔba dɔ ɲɛna o b'i minɛ k'i ba de bɛ dasi a ti ku i la yɛrɛ ka taa fɔ so yɛrɛ n'i taara fɔ so i masaw bɛ tila k'i minɛ tuguni olu bɛ bugɔli min da i kan o ka jugu ni kɔrɔlen ta ye donc olu b'u taw lakuru ka mɔgɔ wɛrɛ taw lakuru mais bi i b'i ta ni fɛsɛfɛsɛ mɔgɔ ta tɛ se ka maka i ta la dɛ n'a magara la min b'i bɔ a la a bɛ jɛ k'o lakale ɲɔgɔn fɛ. faamuyali sɔrɔla o la Fali an bɛ segin ka na e ma e hakili la est ce que fɔlɔ mara tun ye niveau caman ye an ka ekɔlisow tun b'a la mais bi bi in na est ce que an ka mara tɔ yɛrɛ tɛ ka tiɲɛ o ekɔliso kelen ninnu de la wa. alhamdulilayi i y'a fɔ cogo min an bɛ don min na komi bi mara bɛ ka tiɲɛ n'o tɛ hali yen mara fana tun labanna ka mara yɛrɛ tun bɔ du bolo sabu anw mun yɛrɛ si ma taa yɔrɔ jan fɔlɔ bon an ye musa tile an ye donna ekɔli la musa tile kɔnɔna nka o wagati a tɛ ku i la hali tile gan geren fɛ i n'i ka mɛtiri ka bɛn kare kɔnɔ anw fɛ yen kare da mɛ an ko ka fɔ bon a bɛ bɔlɔn an b'a fɔ ko bɔlɔn a tɛ ku i la ni mɛtiri ka bɛn a kɔnɔ surtout su fɛ ni na mɛtiri tun bɛnna i b'a ye k'a fɔ dugu mana jɛ a bɛ e de fɔlɔ tun bila i ka leçon yɛrɛ cité hali ni leçon yɛrɛ cité tɛ min ni o kɛra kunun a b'o e de b'o yɛrɛ cité bi a b'i bolo ɲɛsin yɛrɛ ma karisa lève-toi
i mana wuli dɔrɔn a b'i bila i ka leçon resté n'i ma se a b'i bila u bɛna ka na i bila k'i ka 4 grands kɛ u bɛ 4 grands k'i la walima k'i bila pleurer la walima k'i bila dondonni na tɔw bɛ continuer sɛbɛnni na o y'a sɔrɔ e sen dalen don koko la ɔ nka n ye o parti o de fɔ n'i y'a ye lamara tiɲɛna école la dɔ wɛrɛ tɛ a pédagogie min donna a la n'o ye k'a fɔ ko denmisɛnw kana gosi o kɛra a la kɔlɔlɔ belebele dɔ ye et en plus encore anw minnu yɛrɛ fana ni anw ye den somɔgɔw ye anw yɛrɛ fana au lieu que anw yɛrɛ kana ɲɛfɔ kɛ parce que an yɛrɛ ka parents d'élèves ka jɛkulu bɛ yen anw de kan ka na fɔ anw a fɔra kɔni jamana fɛ ka fɔ nin kana kɛ nka a y'an denw menacer a y'u minɛ komi aw yɛrɛ denw parce que écoleden tun bɛ école maître tun bɛ écoleden minɛ de komi a den bi bi in na année 80 école maître kɔrɔ dɔw bɛ yen mun bɛ retraite la bi u caman b'u diya service daw la u denw bɛ ta ka sɔrɔ service daw de la ko karisa e bɛ bɔ min ka dossier lajɛ ne nin bɔlen bɛ ne ka mɔgɔ dɔnbaga kɔrɔ dɔ tɔgɔ fɛ dɛ karisa kɛ école maître kɔrɔ dɔ awɔ école maître kɔrɔ a tun bɛ nin dugu in na a dɔn e ka dossier o bɛ glisser ka taa se fo chef bolokɔrɔla ma e ka baara ko o bɛ ɲɛnabɔ ko nin fa ye min kɛ anw ye o y'a sɔrɔ a bɛ don dugu ma sɛbɛn dɔ fana sɛbɛn k'a d'i ma k'a jira i ka taa di fa ma ko a ka écoleden kɔrɔ dɔ bɛ yen i nana bɛn ni o yɛrɛ de o bɛ sɔrɔ jumɛn fɛ i ye ladamu ɲuman min k'a kun école maître de tun ye den bɛɛ lajɛlen fa ye fɔlɔ ale de tun ye den bɛɛ lajɛlen ba ye fɔlɔ écoleden bɛɛ tun bɛ siran ale de ɲɛ ka tɛmɛ hali directeur yɛrɛ kan parce que i ɲɛ tɛ da directeur yɛrɛ kan jango tɛ k'a fɔ ko i ka ko ka taa se directeur ma e ye o bɛɛ lajɛlen min fa ye e ma ye anw ka maakɔrɔw b'a fɔ k'a fɔ ko n'i ye musokɔrɔba n'i y'a sigilen ye sirada fɛ a bɛ saraka deli la k'i kana fɛn d'a ma dɛ nka n'i ye cɛkɔrɔba ye fɛn di a ma mun na barisabula du bɛ muso de bolo muso de bɛ tobili kɛ k'a bila du kɔnɔ n'i ye ɲɛkunjugu jɔ hali ka lamɔliden kɔrɔ cogoya dɔ la ka dumuni di a ma n'a ma kɛ kɔɲɔ a tɛ se a fa nugu la a bɛ to a kɔnɔ a lamɔna ni a ye donc o mana bonya dɔrɔn a bɛ fɔ ko écoleden ka saki bɛ dulon so min kɔnɔ k'a ka veste tɛ dulon ye mun na barisabula a ka saki tun bɛ dulon so min kɔnɔ a ma k'ala yen ka ɲa a ma k'ala yen ka ɲa a tun bɛ faliba baara kɛ a tun bɛ bɔ école la dɔrɔn ka na ka jitaw kɛ k'i kɛ barikɔnfaw kan fɔlɔ k'i dɔw b'u kɛ furani kan dɔw b'u kɛ yɔrɔjɔsi kan cɛman t'a la musoman t'a la a dun yɛrɛ denw fa b'a fɔ olu ye ko a ye tɛmɛ a ka leçon ta joona mais ça veut dire que e y'a essayé ka wolomali kɛ ka dɔ tɛgɛ ko tulu la ka dɔ tɛgɛ ko ji la ko ni min bolo jara min ye an ka musokɔrɔba dɔ y'o dɔnkili da n'o ye Bako Daɲɔ ye olu denw mana bonya jɔn kelen kan to ka dusu ta min tɛgɛ kora tulu la barisabula ale ye gɛlɛya de ye ale mana o ka bon ni olu sigi a kunna lafiya la k'a dumu o de kosɔn hali an ka maakɔrɔw yɛrɛ tun b'a fɔ den min n'a bolila ka suma dumuni na u tun b'o lamɔla f'a dɔw bɛ gosi yɛrɛ parce que dumuni cɛ ka dumuni ye komi cɛ bon même à l'école encore c'était pareil n'i yɛrɛ k'a fɔ k'e de ka suma devoir la dɔrɔn paf e laban hali n'e de bɛ kodɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan e laban e ka moyen de bɛ dɔgɔya barisa minɛn fɛnw bɛ ramasser k'a sɔrɔ a bɛ taa c'est pour que ka fɛn dɔ ci ka bɔ i la k'a sɔrɔ i ma gosi ni busan ye bon an ka lamɔ dɔ tun bɛ kɛ n'o ye bolokoliso fana ye bolokoli kɛnɛ fana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ den min ni daro tɔmɔni ka di a ye o y'a sɔrɔ o i faw ma se k'o bɔ i la so kɔnɔ i baw ma se k'o bɔ i la so kɔnɔ i b'a ye o bɛ bɔ i la yɔrɔ jumɛn solomabire la sabula solomabire b'a sɔrɔ den dɔw bɔnbɔnsi bɔlen don dɔw disilasiw bɔlen don u yɛrɛ de bɛ t'u ka so kɔnɔ mɔgɔ 10 mɔgɔ 50 bɛ bila so min kɔnɔ u yɛrɛ de b'o jɔ k'a ban ni o kɛra i denmisɛnnin nama yɔrɔ e kɛ man di k'o labaara e tɛ se k'o baaraw kɛ nka o bɛ kɛ pour que k'i fari de la k'o dɔn o k'a sɔrɔ fali liliw fana n'o ye a m'a fɔ ma ko fasa olu kɔkɔra olu tun bɛ mɛn cɛya la fo ka t'u se san 90 san 100 ma nka olu n'i ye u donna solomabire la i selen o ma i bɔnbɔnsi bɔlen dumuni dɔ nana dumuni bɛɛ de bɛna ka fara ɲɔgɔn kan n'u a bɛɛ nana a bɛɛ bɛ sigi dɔw bɛ yen se tɛ dɔw mansa ye se bɛ dɔ ta ye dɔw bɛ na ni malo ye malo tun dumu man di o wagati dɔw bɛ na ni gɛsɛ ye dɔw bɛ na ni kenike ye dɔw bɛ na ni gejeba ye ayiwa dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ na ni comment dirais-je bu kelen bu la firilen k'o kɛ komi basi ka na ni o ye dɔw ta ye nalakolon ye donc n'a nana sigi dɔrɔn a bɛɛ bɛ dayɛlɛn fɔlɔ a bɛɛ ye k'a fɔ ko min cɛ ka jugu dɛ min yɛrɛ ye fantan dumuniba ye o de fɔlɔ bɛ sigi aw bɛɛ b'a dun e mɔgɔ min bɛ yen i b'a nin ta i bolo nunni na k'a dun non e bɛ ma gosi
o be ke so be bebe wuli ka e de to kunna to bu tu sigi don nun kunna e de bo dumu a be ke so be de lo la fo là-bas éducation be ka di anga formation kala ma sorashu ma bi oui o sor la anga sor ma bure de la anga sor ma bure la o éducation ma kelen pe de be bulu kunna comme membe nu ken mo caporal wa caporal membe ke anga formateur kunna o mo ken be bla on panta kunna mais on ko ma ka fo ko sema o sema o membe bla akuna ale be ni bela jelenke hali ka to ka bok yikunda kana ma bloko den to lama parce que o so la mo labanin to do ne bora yan ko ndo ikele jamana de tay o ikele dugu tay ni kele bina do kuma bo dugu ka senela o ka to ki kunna bo ka maflalike ya ka mo ko kuma kana me ni so mi keri mo la basabo so ma bi to ma se nuna kana jatemne amana barila tuga do la dron non o e jugo do de donc iba ka fo lui fonye femu ni anga tay o betu ngaka do anga pédagogie kono école soula o la mara mutu mo lu fana bolo ka tu bolo nga o bela jere ndabana kana changer de mona se 18 ans makabandro ki ka la mara ta kamble o yem femu ko tay no e so kunda bali de untawi o lu mona so ma fana o 18 ans o lu bo bla ka ta o ka na folo mbe mara o ka fena o shebe onye yawo on ko do ko jigine kele gakulu kele bela jere ma bakate fana mana korola na kada ba ko do ila na kada ba nyaflela ara sama 13 mer sur 100 personnes ba ka fo min dembi ko fla la tete même ko duru mo woroka onto fana mana koro buta ka to bla maison des jeunes là à ma grande surprise maison des jeunes da la ba ma ko ya soudan nyare la alfatlela yoro jima flenye asi 2000 la ko me kurma nya koro tout près o maison des jeunes ma dabo do ka ma ni mo me fa koro le ka ta bla otmala denta min ke de manque eta wa koro mala ikala mara manya o koro ikaw wolo kera man hatu makadin sore nante denta don be ladon kunye de kanya fona ka se dondola afana ka se ki bulubo kase ka ni de ka makonya dana fani badro ma foka foko o ni ko ni den soronga make den so wala mayete me fika ke faye ka ke baye ka ke faso ka ke baso jamana ka bo don do kala ma itaola onga mase ko ke foka tletun ka maison de jeunes daile ko ni ifa korle ka to blay o yera na zaraw de la iba halanga mo chamon be boya tungaranke ula ulu chaman bo ulu kalamo u chaman beta muna u beta o mo korbaw de kala donna basabla o deun tafe ko bulu don u baw lebula u faw lebula u ba obla mo de ka o lebu e dun fay lebu o datu ki nunje ko o che kabila ka adabri dala ba ka adabri nuna ki nunje sama so murabile nungere nga bibi na hali demba jumembo ke timbise ka do on nan do ni ñon ciowla mo raison pour laquelle baye ka fo bi accident do be olu be kala de on fait ko nyasi o masawma de on fa fa ya hali salon ngoro ñina tout de suite kuno ñame ngoro ñere kay région na no première région de Mali kay démission santa an wolonvla mais non ma c'est bala fara fro na ma c'est fala fara fan flan si fait we moto chien ke fo moto woro betara yabulo on a no etchodi de zone tunte ki to solo ma bureau la iba e ka fo atumbe ke folo ni u ka bolokoli kala le tanduru utumbe la boku ko taka dugu tigi fo ku ka tu mansa o fana fo nu bora ola u be bomon blastra fe ka wormuso nu blastra fe ka bisiki nu blastra fe ni u bu dugu bolobolo nu kono demiseni mi temeto mono tadron ambe wasamba kuja bolokoli de umbu bolika na wasamba bena ko dugata ko karsa de dugata ka te fenye bolona donc ça veut dire que depuis là-bas et on beke sonde mo be boloma to manke hadden to mana dromet kelen binen to man foloto ibina afuy bayede wal may ni ataka na robolike pour que min ni kalamo e bo to ni natan ibina ke mogoy e mono ke e fana dogonu no lu munyo ta dron paf obetugo ko fa ka so o betla ka nyodi aw do bi bulle ka ti dugo fa ka blong wal ma do du traverser ka ta fo duwere nga déjà u be du donc ba bona kana yen sende karsa de ye dugata te fenye bolona o ko ka fo ko den boloma to mona bi bolo ko sondem bi bolo ye den so dem ye so ni ma bati ka bwala o beda ni kana ni nyodo ni do na ni ta fe sababu ye ka komanya ko ke ko la de nyogo na o ke ko ba go be nyogo sala ka sura makeni jurma kani donc wasro lu min blo ko chani o to boyere hatu to tlata tlabo mais kundoro do ka ideen re jugo ko yirila do dorénavant e fana don mi e fitini de abem kasi fa be sikisigi
basabla bolo aye kojugu bato de Kenya la bibi na to manin kera onka ko karza re fent ma odo onko ko changer les vies ko ça il est changer bon voilà un peu muna onga makoro ye ona nyona obla muna onga pédagogie la olu blara ka bo anga pédagogie la donc c'est des choses qu'il faut beaucoup faire attention mais ni anga kala yini kanani uye nante hali abeka sababu ye tinte do angere nan do ni ñonche bibina voilà pour l'entala amena ema ni era ñi nga sisan no est-ce que les réseaux sociaux o be kam anga marawti tuabu yake mago nyanani fendo ye surtout en bi mali yere esige on kilete kake mɔgɔ min yɛrɛ ma mara yɛrɛ de dɛ o tigi de bɛ taa o yɔrɔ fanfɛla in fɛ sisan koyi tubabu y'a kɛ sisan e ka fɛn dɔ bɛ yen i mago b'a la wa i place la i dali ka sunɔgɔ wɛrɛ la o bɛ sina ka na di dalen ma tɛ ka da kɔngɔ dɔrɔn o b'a sɔrɔ a b'i kɛrɛfɛ mais bi anw kɛlen don ka kɛ ɲɔgɔn fanɛni ɲɔgɔn banɛni ɲɔgɔn buruja ɲɔgɔn lebu ani ɲɔgɔn n t'a dɔn b'a fɔ cogo min na quoi mara yɛrɛ yɛrɛ kisɛ kelen tɛ u ka réseau ko in ka koyi réseau ko in e kun kan ka ne fa de ɲininka nin na kosɛbɛ ne fa k'a da don nin yɔrɔ in na k'o fɔ n'o tɛ ne tɛ se ka kuma nin yɔrɔ in na ka ɲɛ o di n fa ma problème t'a la awɔ Fally e bɛ se ka mun de fɔ an ye o ko la réseaux sociaux ñoo def na ne ay réseaux sociaux nana min kama o ye ka diɲɛ ko la nɔgɔya an bolo kosɛbɛ a daminɛra mun na fɔlɔ a daminɛra nɔgɔya daminɛ fɔlɔ nana mun na o kɛra nɛgɛsoko ye ka n'a kɛ mobili ye n'o tɛ sennama bɛ mɔgɔya dɔn ka tɛmɛ bolifɛntigi kan fo ka na telefɔni ko ka n'o don o la i kan ka mobili ta ka taga yɔrɔ min i kan k'i tɔgɔma ka t'i sɛnɛ i bɛ nɛgɛso ta ka t'o la k'o to yen k'a kɛ mobili ye k'o to yen k'a kɛ telefɔni fana ye sa donc i kan ka taga mɔgɔ sɔrɔ min kan k'i dɛmɛ o ko la bonya kɔnɔ karama kɔnɔ i kan k'i majigin mɔgɔ min ye n'a b'i ka baara minɛ nka bi réseaux sociaux a kan ka na ni ɲali min ye a kɛra sababu ye ka na o tiɲɛni o de la don anw kun kunu a tun bɛ fɔ ka fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen a man ka mɛn hɔrɔnden da n'i y'a mɛn an ka société ye classement kɛ classe des nobles hommes de caste les esclaves a n'a ɲɔgɔnnaw o ye jumɛn ye a kun ye bɛɛ ka bila i place la an ka maakɔrɔw ma kurukanfuga labɛn min ni a laban kɛra en 1235 a ma kɛ gansan dɛ o ye sariya 44 min ta u nana ni kana ni hakilina ninnu ye o kun ye an ka se ka fɛn dɔw de kɛ nka bibi na i b'a ye k'a fɔ jeliw kan ka bila baara min na k'olu kan ka ɲɛfɔ min kɛ anw yɛrɛ tontigi tɔw de bɛ an jɔ o jɔyɔrɔw la nka fo denmisɛnnin tun t'a kɛ fɔlɔ denmisɛnnin tun tɛ bila la maakɔrɔ min bɛ bila la fana o bɛ sɔrɔ o maakɔrɔ a si taara yɔrɔ jan hali ni o sara a tɛ kɛ bɔnɛ tɛ a la quoi nka ko ni tun ye an tun bɛ bagabaga n'o ye ko ni ye denmisɛnnin bila sangafo la ko n'a tigi kasira k'i bolo ci a kan dɔrɔn non ko fana tɛ san wɛrɛ tɔw kɔnɔ bilen nka a kun ye jumɛn ye denmisɛn kumanya dɔ bɛ yen denmisɛnnin tɛ se k'o kɛ sangafo tun bɛ taa saya kuma ɲɛfɔli tun bɛ taa fɔ ɲɛfɔ dɔ de ma min bɛ kɛ sababu ye a tigilamɔgɔ hali a tɛ se ka kasi e ɲɛ la f'i bɔlen kɔfɛ de a bɛ kasi barisabula i bɛ taa ni a la bilasirali dɔ de n'o ye waajuru ye bi ala mana min kɛ o de ka ɲi a kɛra tan de a kɛra tan de nin bɛ tan nin bɛ tan i mɔkɛ dɔ bɛ yen o tun a ye nin kɛ nka a ka ko laban nana kɛ tan ka na se hali fa dɔw ma bi bi in na nin nana kɛ a bɛ minɛ ni ala de ye e yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ fɔra i ye vraiment i la faamuyara de k'a yir'i la fɔlɔ k'a fɔ ni e yɛrɛ ko k'a fɔ k'i ma diɲɛ ko kɔ ala bɛ se ka e yɛrɛ nimɛ labɛn foyi tɛ se ka bɔ a la donc o y'a sɔrɔ o ladilikanw dir'i ma ka sɔrɔ a ma kɛ kɛlɛya a ma kɛ faratiliya kuma fɔ walima jigilatigɛ kuma fɔ nka i la faamuyara fɔlɔ a ka ku i la ka sɔrɔ e t'a dɔn mɔgɔ ye min yɛrɛ sara nka bi bi in na denmisɛnw de b'a bila réseaux sociaux kan ko RIP pour que olu ka vie ka ye olu ka partage ka sɔrɔ olu ka sɔrɔ nkalonw fana don wa ne hali ni tiɲɛ fana don olu de fɔlɔ bɛ kɔn k'a bila u ka pagew kan k'a bila u ka tiktok ka bila u ka fɛnkɛw kan walima ko dɔ ye nin ka ɲi kɛ yɔrɔ dɔ la i b'a ye dɔ bɛ kɔn dɔrɔn ka t'i sigi ka live kɛ o kan ka burujaliw daminɛ mun tun tɛ mɛn anw ka
a bɛ fɔ mun ma k'a fɔ ko jɔn o ye mɔgɔ bolokɔnɔmɔgɔ ye jɔn yɛrɛ tun kɛ man di ka faratilen kuma sugu dɔw fɔ ka nɛni sugu dɔw fɔ nka jɔn tun b'a kɛ fɔlɔ a bɛ fɔ olu de ma ko kɔrɔdugaw nka don de fana tun bɛ olu la o don olu kɛrɛnkɛrɛnnen don an bolo an ka laadala baaraw la nka o laadala baaraw de laban o bɛ kɛ mɔgɔ min bolo o mɔgɔw o kabilaw bɛ a dan ma n'u kan ka kɛ u bɛ se k'u lankolon bɔ k'a bila a don mɔgɔ ka sira tɛ a la wa mɔgɔ tɛ se ka u jalaki a bɛ kɛ ko min kama o ko an bɛ ɲɛ ye o ko ma nka wahabiya nana ka na ni wahabiyaw ka yafa ma o nana ka nin bɛɛ b'an bolo ko nin bɛɛ ye bidaya de bari sabula an tun bɛ an ka sanwelew kɛ n'a ye an tun bɛ an ka ɲɔw ka ɲali ɲini ni a ye an tun b'an ka balow ka ɲali ɲini ni a ye a tɛ k'a fɔ ko damari de tɛ ala ɲa dɛ nka damari fana y'a dɔn k'a fɔ ko anw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn bana bolo n'an ye ɲɔgɔn minɛ k'ale ka nɛɛma bɛ o yɔrɔ de karamɔgɔw ko ten ko ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn minɛ yɔrɔ yɔrɔ i b'a ye k'a fɔ k'ale ka nɛɛma bɛ yen de o de kosɔn an ka olu tun ye ɲɔgɔn minɛ olu ka ɲɔgɔn minɛ o la n'an ye fɛn fɛn laɲini o jaabi o tun bɛ sɔrɔ o donc ni a ko nana kɛ sisan fo i k'i sigi réseaux sociaux kan de par exemple ko par exemple Kasimu k'a fɔ sisan k'a fɔ ko ko nin wagati na an bɛna fɛɛrɛ kɛ Jelikɛ Cɛɲin ka garder radio Jɛkafɔ la bari sabula a bɛ émission min ka émission a jɔyɔrɔ ka bon pour que dɔ ka vie sɔrɔ ne jugu dɔ bɛ se ka misayi ci dɔrɔn dɔ ma activiste dɔ ma a lajɛ aw ka nin Kasimu Buruja u bɛna ka na bɛɛ lajɛlen wuli Kasimu na u bɛna bɔ Turamagan la u bɛna bɔ Kankejan taya la u bɛna bɔ Wulandin taya la u b'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ mɔgɔ dɔ ye k'a kɛ komi n'a y'a sɔrɔ a ye kuma jugu de fɔ pour que dɔrɔn partage ka kɛ dɔn ko karisa yɛrɛ tun bɛ ka karisa Buruja bi a ka réseau kan dɛ e ma taa ka page kan taga lajɛ ba o bɛ taga ye min kɛ ale bɛ warini min sɔrɔ o la o nata o dɔrɔn de nana kɛ sababu ye ka o tiɲɛ na ɲɛ problème t'a la sa i bɛ se ka mun de fɔ an ye kuma kuncɛ kuma la vu que wagati tagara ka ban payi n bɛna min fɔ o de ye denmansaw ko bolo mana funu a bɛ da tigi da kɔrɔ hali bi anw de bɛ se k'an janto anw mansaw olu ye ladamu min sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ olu fana ma o ladamuw ɲɔgɔn kɛ anw na bi bi in na ne bɛ ni kɔrɔw de ye olu fana k'o jateminɛ ani dɔgɔninw u k'o jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ kunun munna ninnu i b'a ye bi cɛkɔrɔba san 60 ani a san 50 u bɛ fa kelen ba kelen na walima u ye fafilamadenw ye walima u ye sigiɲɔgɔn gansanw ye u bɛ ɲɔgɔn bonya sugu dɔ kɛ sigida la barika ka bon dɛ mais mun bɛ na n'o ye ladamu i b'a ye cɛkɔrɔba san 60 a kɔrɔkɛ dɔ bɛ na dɔrɔn o bɛ sɔrɔ o ye san 62 ye ale bɛ wuli o yɔrɔ bɛɛ la ka denmisɛnnin san 15 sigilen to ka ko e k'i sigi yan mais munna anw hakili la k'a fɔ ko o y'o kɛ wulili la nɔgɔya de ma wa ni wulili la nɔgɔya dɔ e de bɛ se ka girin ka wuli kɛ o ou bien ni o b'o cogoya la an t'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ pourquoi o maakɔrɔw olu bɛ o majuguw kɛ u t'o kɛ k'a fɔ k'u nata bɛ ko wɛrɛ kan bilen ko olu t'a banna diɲɛ na sa o nka u ladamuna ni min ye u bɛ sa n'o ye de sa bon anw kan ka misali ta n'o de k'a fɔ an denw yɛrɛ fana ye mun ni u ɲɛkɔrɔ talen don bi dɔɔni ko mɔgɔ denmisɛnnin kunkolo tɛ tigɛ ka bɔ yen k'i maakɔrɔba kunkolo bila yen koyi donc an k'a jateminɛ an k'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ anw de fana ye mansa ninnu tabagaw ye anw de ye faso in kunnawolobagaw ye olu yɛrɛ caman b'u sigila réseaux sociaux kan bi ka an ka jamana tiɲɛnikɛla caman buruja bi u ka dɔn k'a fɔ ko o jamana tiɲɛnikɛla mun n'u bɛ k'olu buruja dɛ k'u tɛ ka ko faso jɔlaw tɛ dɛ u ka dɔn k'a fɔ hali du kɔnɔ du jɔlaw tɛ n'i taara don a caman ka du kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ nin ma kɛ bayimalanden ye a ma kɛ sinfɔlanden ye a ma kɛ fasolanden ye a ma kɛ basolanden ye o bɛ se ka kɛ jamanalanden ye wa e ma se ka ɲɛ i faso ma i ma se ka ɲɛ i baso ma e na se ka ɲɛ jamana ma wa burujali o la réseaux sociaux kan u fana k'a lajɛ burujali u k'a k'a kɛcogo ɲuman na min bɛ kɛ sababu ye o fana tɛ nɔ minɛ a la dɔn karisa a lajɛ kuma bɛ kumalen k'u fɔli dabila karisa fa yɛrɛ tun t'a fɔ donc depuis là-bas ça y est kuma tɛ yen bilen depuis i ye den lagosira ka ban depuis i ye den a ka ɲuman de bɛ se ka bara mɔgɔw la n'o tɛ a ka juguman o tɛ bara mɔgɔ si la bilen ko mana k'o ɲɛ ma ka ban a kɛra fanfilɛ tiɲɛ o tuma la o de tun bɛ n bolo. ok faamuyali sɔrɔla o la e bɛ se ka mun de fɔ an ye kuma kuncɛ kuma la. bon n bɛ se ka min fɔ ne yɛrɛ fa bɔra ka kuma dɔ fɔ sisan ko cɛkɔrɔba nin si hakɛ dɔ n'a ye nin si hakɛ dɔ ye a bɛ girin ka wuli ka sigiyɔrɔ di a ma o ma daminɛ o don
debi n'u denmisɛnninama ni dɔgɔnin sigilen don sigiyɔrɔ la ni kɔrɔ nana i b'a ye mansaw b'a fɔ karisa e ka wuli ka siège di kɔrɔ ma ko nin ye kɔrɔma ɲɔgɔn de wuli ka sigiyɔrɔ d'a ma dɛ a b'a fɔ ala tɛ sɔrɔ don a la a bɛ san ka wuli ten kewu a bɛ sigilan ta a b'a d'a ma n'ale ma sigiyɔrɔ sɔrɔ a b'i sigi duguma de walima a k'a jɔ walima ale ka taa parce que o kɔrɔ ale sigiyɔrɔ tɛ yen tuguni kɔrɔ b'ale de sigiyɔrɔ bɛ yen bon olu bɛ kɔrɔya n'o ye jagoya ye ne ye san 50 ye ni ne ye san 60 na ne ni ne ma wuli ka sigiyɔrɔ d'o ma o tuma na an lamɔna cogoya min na o ye nkalon ye donc depuis ne fitininama in dɛ a bɛ daminɛ fitiniya in de la an ka mara segin so kabi n'a fitinina kabi denmisɛnninw fitininama dɛ min ka ɲi a y'a yira denmisɛnninw na min ma ɲi dɛ a y'a ci ka bɔ denmisɛnninw bolo nin de ka ɲi karisa nin kɛ tan a fɔ tan a ye kuma jugu bɔ denmisɛnninw da a ka nɛni jugu bɔ u da a ka kumalankolon bɔ u da karisa i sigi tan karisa wuli tan karisa taa tan karisa na tan n'a daminɛna debi ni fitinina in dɛ i mana kɔrɔya cogo o cogo i tɛ se k'i kɔrɔmaɲɔgɔn ye diɲɛ kɔnɔ k'i b'a nɛni e tɛ se k'a kɛ o parce que e ma deli la debi fitininama e tɛ se k'i ba filan jaabi diɲɛ kɔnɔ i tɛ se o parce que e marala ka b'e fitininama e tɛ se k'i ɲɛkɔta k'i ba lajɛ e tɛ se k'i ɲɛkɔta k'i kɔrɔ lajɛ cogo di e mana bɔ